L'Amérique wasadon ma se ka wasadon ɲɛma sugandili kɛ tarata don na vote kɛ saba kɔfɛ ka masɔrɔ parti républicain da la ton sugula dɔw ka sendali ka u jɛɲɔgɔn kɛ Kevin McCarthy ɲɛɲa bɛ min bolo ka cɛbɔya cɛ fila minɛna ne ka u ɲangi ne dankarili ye kuransow la Washington mara la ne ka mɔgɔ 15 ɲɔgɔnna bila kurantanya la a waleya kɛbagaw ye a yira k'a fɔ ko u tun bɛ fɛ ka taa cakɛda dɔ de suɲɛ densɔrɔbaliya furakisɛ feereli bɛna daminɛ l'Amérique pharmacie détaillant fɛ dumuni ani furaw kɔlɔsili cakɛda ka dalatigɛli kɔfɛ a waleya kunbɛra a kɔnɔtiɲɛ labilali kɔnbagaw a n'a kɔkɔrɔmadonbagaw bɛɛ lajɛlen fɛ dugu New York mara la furutuw bɛɛ bilala bula ani bileman na kunun tarata la ka tasibila kɛ Bills de Buffalo Damar Hamlin ye min ye dusukun sɔrɔ tɛnɛndon sufɛla la k'a to NFL ka tolantan la cɛ min ɲangira ni Idaho sanfɛ kalanden 4 fagali ye novembre kalo tɛmɛnen waati la sɔnna a ka bila ka taa di Idaho kiriso ma Brian Kobenger bilala kiri ka bolo kan